Kabablo TV ɲamadabaw an ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ ka an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin an ka kunnafoni waatiw selen minnu bɛna se aw ma aw ka jabaraniso mandi fɛ ni o ye Kabablo TV ni an ka kunnafoni waatiw selen bi ta a ɲɛbila kunnafoni kumabaw olu filɛ nin an ka jamanakuntigi mɛkalo tile 16 ka sangani an ye dantigɛli minnu kɛ ka ɲɛsin aw ma kɛlɛ cɛfarin dɔ kɔni yira an ka faaba kɔnɔ min kɛra sababu ye ka maa 9 ɲɔgɔn na ni kisi jiba in na don mɛkalo tile 16 jamanakuntigi kun y'a yira k'a fɔ a bɛna bisimila jamanakuntigi dagayɔrɔ la o walew kɛra an ka faaba kɔnɔ alamisa in na walasa ka se ka an ka faaba kɔnɔna jitɛmɛsiraw ɲamaw bɛ minnu ka fɔ ka taa se so jɔcogo cɛjuguw ma an ka district maire ni o ye Adama Sangare ale lajɛ balalen dɔ kɛ lajɛ balalen min kɛnɛ ka a ye layidu ta k'a fɔ min ye sɛfɛwari $972 o bɛna don jiboli siraw la an ka faaba kɔnɔna na nin de ye bi kunnafoni kumabaw ye minnu bɛna tɛndɛ ka di aw ma sisan aw bisimila aw ka jabaraniso mandi ɲɛfɛ ni o ye Kabablo TV ye kunnafoni a tɛndɛli kɛnɛ kana la an balima Kabablo TV ɲamadabaw an bɛ foli kurakuraya ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma an segira kana an ka kunnafoni a bɛ se ka tɛndɛ ka di aw ma cogo min an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka faaba kɔnɔna na mɛkalo tile 16 waleya dɔ kɛra min kɛra tiɲɛniba ye ji nasira la ka ɲɛsin Bamakɔ an ka quartier kumaba damadɔw ma nka a don sufɛ maa dɔ kɔni kɛra misali ye cɛfarinya ko nasira la ni o ye Mamutu Jara ye Mamutu Jara ale kelen kɛra sababu ye ka denmisɛnnin maa 9 de ni kisi minnu bɛ ni sesi kun tɛ u ye jamanakuntigi ka taa la ka taa i ɲɛda kɛnɛ ka maa minnu bɛ ni u mago sara nafoloko nasira la fo ka taa se ni ko nasira ma o senfɛ jamanakuntigi taara ɲɛda Mamutu ka a y'a jira o don na ka layidu ta k'a bɛna a wele masakɛ dagayɔrɔ la ka taa jonjon di a ma jonjon min ye cɛfarinya jonjo ye walasa maa wɛrɛ bɛ se ka a misali cogo min na o kɛnɛ ka Meri Ibrahima Konate ale ye tɛndɛli caman kɛ a ye minnu ɲɛɲina la an ka jɛ ka an ɲamada olu fɛ ni senfɛ an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Bubakar Keita a filɛ k'a ka layidu kan dɔ de timɛ alamisajan tɛmɛnen Ɲamakɔrɔ dugukɔrɔ la ji ye tiɲɛniba min kɛ jamanakuntigi taalen ka taa i ɲɛda tiɲɛnikɛ nɔ kan kɛnɛ ka yen nɔ Mamutu Jara jirala la a ye baara min kɛ k'o fana ɲɛfɔ a ye o de senfɛ jamanakuntigi y'a jira k'a fɔ Mamutu Jara ani foli ka kan wa ni jamana yɛrɛ waleɲumandɔn fana ka kan k'a ta wale kɛ don alamisajan tɛmɛnen ka n'a bila kunu alamisa la dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn na don bibi na min ye Mamutu Jara ye ale kɔni kɛra misali ye adamadenw nikun kisili timinanja ni cɛsiri ani wulikajɔ i mɔgɔ ni fɛn ɲɔgɔn ni lakanani ko la o de la mɔgɔ caman ka dantigɛli kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ Mamutu kan ka kɛ misali ye maliden kelen-kelen bɛɛ bolo kɛrɛnkɛrɛnnen la sifin kunda a kɛlen kɔfɛ k'a ka médaille sɔrɔ a yɛrɛ y'a jɔnforola foli kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi ma ni ka tila ka laban a ka wele kɔnɔ ka ɲɛsin sifinw ma jamana ye jɔnjɔn min ta bi tilegan na k'a di ne Jara Mamutu ma n bɛ Ala barikada n'a ye k'o waleɲuman dɔn ni jɔnjɔn ye jɔnjɔn min jilen filɛ mani n b'a ɲini Ala fɛ jɔnjɔn n'a kɔrɔtalen ka to sanfɛ a kana jigin o kɔfɛ n bɛ taa sibila foli kɛ ka taa mɔgɔw ma waleya na mɔgɔ mun ni tora la Ala ka dayɔrɔ sumaya u bɛɛ lajɛlen ye ani mɔgɔ mɔgɔ kasara y'o sɔrɔ nin ko ni sababu la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman di an n'u bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana sariya sɛbɛn kɔnɔna na médaille min taara ka di Mamutu Jara ma n'a bɛ fɔ ale ma nanzarakan na ko médaille de sauvetage laadalako la ale bɛ ɲɛsin sɔrɔdasiw de ma minnu mana se u ka cɛsiri u ka wulikajɔ n'u ka timinanja ka se ka u mɔgɔ ni fɛn ɲɔgɔn wɛrɛ ni kisi a ka kan sɔrɔdasiw ye cogo min a ka kan jamana kɔnɔdenw fana ye o cogo kelen la cɛ fara muso kan hali n'o y'a sɔrɔ i ye dunanden anw ka jamana kɔnɔ n'i ye nin ɲa ɲɔgɔnna waleya kɛ i n'a ka kan ni médaille di lajɛ kɛnɛ kan minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanani ko ma ale tun bɛ kɛnɛ kan ɲɔgɔn dɛmɛ ani fantanya kɛlɛli minisiri fana tun bɛ yen ka taa se jamanakuntigi yɛrɛ ka kɔrɔsigiw ma polisiw tun bɛ kɛnɛ kan ani Bamakɔ commune 6nan mairie ka taa se commune 6nan tribunal procureur ma sigida ɲɛmɔgɔw diinɛ ɲɛmɔgɔw ani Mamutu Jara yɛrɛ ka denbaya min ye Mamutu Jara yɛrɛ ye layidu taara ye k'a fɔ don nataw la a bɛna ta ka bila protection civile baara la o de kama walasa ka se ka taa ni ka seginw nɔgɔya a bolo an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Bubakar Keita mobili kelen farala kan o bɛɛ kun ye a ka se ka dɔn k'a fɔ adamaden nikun o ye fɛn gɛlɛnba ye anw ka jamana kɔnɔ
Lajɛ balale dɔ kun bɛ an ka faaba kɔnɔna mara tigiw fɛ. Lajɛ ɲɛmaya kun bɛ an ka district maire babolo ni o ye Adama Sangare. Lajɛ kun bɛ ka boli min kunga o de ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlenw bɛ se ka tigɛ cogo min samiyɛ nataw la an ka faaba bɛ se ka kisi dansagoba min ye a sɔrɔ jiko nasira la an bɛ se ka kisi o ma cogo min na. I ka dɔn lajɛ bɛlɛlen kɛnɛ kan min ye Adama Sangare a ye layidu dɔ ta a kɛnɛ kan k'a fɔ min ye sɛfɔwari $972 o bɛna ta ka don an ka faaba kɔnɔna na jitɛmɛ sira minnu bɛ yen minnu ye fozew ye n'olu kan ka labɔ fo ka taa se ɲama tonbɛ minnu kana la. I ka dɔn lajɛ in kɛnɛ ka da sera waleya caman ma kɛrɛnkɛrɛnliya la mɛ kalo tile 16 dansago min kɛra an ka faaba kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ maa 15 o de bɔnɛna a nin na mobili min taara ji fɛ maa t'o da dɔn fo ka taa se so min dafirila nafolomafɛn min taara o si jate ma se ka dɔn fɔlɔ ko walasa ka se ka fusiri o bɛɛ lajɛlen dan na nin ka kɛ o da ye an ka faaba kɔnɔna na o de kɛra nin lajɛ balalen ye maratigiw fɛ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen fana sigi sen ka fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ fura ɲinini ye nin quartier damadɔw la kɛrɛnkɛrɛnla sa bolo sigira commune damadɔw la k'a fɔ ji tɛmɛnen in na a ye tiɲɛni kɛ quartier minnu na olu ye quartier damadɔ fɔ komi n'a fɔ commune 1 ni commune 5 fo ka taa se commune 6 ma ji magosada barika bonyana olu de kɔnɔna na kosɛbɛ o tɛmɛna b'a jira k'a fɔ nafolomugu kofɔlen min filɛ nin ye a fanba bɛna don olu kɔnɔnaw la maire district ka fɔla ni o ye Adama Sangare a y'a jira k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna ka an ka faaba kɔni sɔrɔ k'a ma sɔrɔ dɔrɛ la k'a fanba bɛɛ lajɛlen bɛ sigida mɔgɔw yɔrɔ la ko baw n'i y'an ka commune caman ta k'a lajɛ k'an ka sigida camanw ta k'a lajɛ k'i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw bɛ ka so jɔ ji tɛmɛsiraw la dɔw kɛn bɛ ka ɲaman to ji tɛmɛsiraw la dɔw kɛn bɛ ka fosse kɔnɔnaw kɛ u ka ɲamanbɔnyɔrɔ ye ni jiba ko a bɛna o la o bɛna kɛ fɛn ye ni tɛmɛsira tɛ sɔrɔ a la a bɛna a lajɛ ka ji sira wɛrɛ de bɔ a yɛrɛ ko de kɛra sababu ye ka se ka an ka nin commune 4 ka se ka dankari u la ni ko sira fɛ nafoloko fo ka taa se so yɛrɛw dafirili ma. An ka jamana kɔrɔyanfan fɛ gundamukaw fɛ yen minisuma mɔgɔw ka mobili dɔ ntarakɛla u la nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye minisuma ka daga donni gundamu fo ka na se bi ma k'u ka mobili ntarake u la tilesen kunjɛ fɛ wale in yɛrɛ kɛra an ka jamana kɔrɔyanfan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa gundamukaw fɛ i ka dɔn mobili in ye katikati dɔ ye u b'a fɔ katikati minnu ma ko pick-up a minɛna minisuma mɔgɔw ka chauffeur la tilesen kunjɛ fɛ mobili in yɛrɛ lakodɔnnen don gundamu bɛɛ lajɛlen fɛ ka sanga ni mobili in ka baara kɛcogo ani a bɛ baara minnu kɛ n'i y'a lajɛ mobili in ka baara bɛnnen don kabi dugu ma jɛ ale de bɛ taji tasa ka kɛlɛkɛcɛw magɛn ka mobiliw magɛn mobiliw minnu mako bɛ jɔ fo ka taa se an ka dagayɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen ale de bɛ u bɛɛ lajɛlen ka carburant ta ka u sɛgɛrɛ cɛ fila kɔnɔna na i jɔ a ɲɛ alamisa in na ka se ka mobili in taraki a chauffeur la k'u kun da dugu kɔrɔyanfan kana la nin wale min filɛ nin ye nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye gundamukaw fɛ an y'a fɔ aw ye cogo min na k'a kɛ minisuma mɔgɔw ka bololafɛn dɔ la u ka kunnafoni minnu sɔrɔla o ye k'a fɔ wale si ma sigi sen kan min ye magwɛnɛ wale walima min ye fɛɛrɛ tigɛ dɔ ye k'a fɔ mobili min taara ka se ka a magwɛn kunnafoni kɔni cɛrɛna ka se a seyɔrɔ bɛɛ lajɛlen la fo nin yɔrɔ in na magwɛnɛ kɛ sen walima a fɛɛrɛ o si ma se ka ta fɔlɔ ka mobili suɲɛni magwɛn gundamukaw fɛ. Walasa ka se ka baloko dɛsɛ kɛlɛ an ka jamana kɔnɔna la Mali ministre ɲɛma Dr Boubou Cissé ale lajɛ kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ labɛn an ka dunanjigiyɔrɔba min b'an ka faaba kɔnɔna n'u b'a wele ko CICB nin lajɛ min kolokolola CICB kɔnɔna na maaba caman olu tun bɛ a kɛnɛ kana la walasa ka se ka taa kɛ a seere jɛkulu minnu bɛ yen ni olu ɲɛsinnen don baloko dɛsɛ bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ an ka faaba kɔnɔna na olu ka maabɔ tun bɛ kɛnɛ kan ni o ye Kasimu Denɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ yen ni ale bɛ yen ka se ka baloko dɛsɛ yɛrɛ ka a kɛlɛ ka fɛɛrɛw sigi nafoloko nasira fo ka taa se fɛɛrɛ ma olu ka maabaw tun bɛ kɛnɛ kana la ni o ye Sylvia Caruso ale fana kun bɛ jɛkulu minnu ka baara bɛn bɛ fɛɛrɛ ni nafoloko fo ka taa se hakilina ɲumanw ma balo yɛrɛ a bɛ se ka sɔrɔ cogo min a kɛnɛ kana na hakili jagabɔ kɛra san 2018
hukumu kɔnɔna la fɛɛrɛ minnu sigira senga yɛlɛma bɛ se ka don olu la cogo min na san 2019 nataw fura bɛ se ka sɔrɔ cogo min ko n'i ye a Mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen baloko ta k'a lajɛ 2018 2019 minisiri ɲɛma ka fɔ la ko maa bɛ se k'a fɔ a cogo ɲɛna ko hali n'a sɔrɔla an ka marabolo dɔw bɛ yen olu kɔni ma se ka kɛ k'a ɲɛ komi n'a fɔ a ka di mɔgɔw ye cogo min baloko ma se ka sabati ye komi n'a fɔ Tombouctou Gao ka taa se Moti ma olu ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ malo bɛ da yɔrɔ minnu na ko jadi ji nana kana don ka malo yɔrɔ datugu fo ka malo tunu a dɔnko kɔnɔna la ko n'i y'a mɛn k'a fɔ malo bɛ ɲɛ o k'a sɔrɔ fiɲɛ bɔda yɛrɛ bɛ a la o kɛra olu ta ye fan dɔw bɛ yen nɔ min ye siyako kɛlɛw ye fo ka taa se siyaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ ma sɛnɛ ma se ka kɛ ko n'o o bɔra la n'i ye Mali bɛɛ ta bakuru ɲɛ kelen na san 2018 2019 ko maa bɛ se k'a fɔ a samiyɛ balo dɔ sɔrɔla min kun kan ka jamana bɔ ko nka fan bɛɛ ma sɔrɔ o de nana kɛ fiɲɛ o de la sa wulikajɔw bɛna kɛ ka dɛmɛ ta ko n'i y'a ni san tɛmɛnenw lajɛ an ye san tɛmɛnen dan kɛmɛ sarala 12 ɲɔgɔn na o tumana fɛn min bɛ yen sa o de ye ka fɛɛrɛ kuraw tigɛ san 2019 2020 nata in fura bɛ se ka sɔrɔ cogo min ka baloko dɛsɛ kɛlɛ ka bɔ jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Jamana kɔkan kibaru la komi an ye layidu ta anw yɛrɛ ka cogo min na k'a fɔ Mali ni a danjɛbɔ jamanaw an bɛna kɛ sababu ɲuman ni yeelen ye aw ye ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kunnafoni sɔrɔ Meri Ibrahima Konate jamana kɔkan kibaru ale b'o tɛndɛ an ka jɛ ka an ɲamada o fɛ. Centrafrique jamana kɔnɔ olu bɛ tile 3 makun na o bɛ kɛ tasibila ye ka ɲɛsin banbatɔw ma tile 3 tasibila in yɛrɛ daminɛna kabiri kunu alamisa wa bɛ to senna fo sini sibiri mɛ kalo tile 25 fagaliw de cayara Centrafriquekaw fɛ kɔsa in na dugu min bɛ n'a bɛ fɔ ale ma ko Padoua ani kɔsa in na u ye diinɛmɔgɔ min bɔnɛ a nin na ka sanga ni olu niw tiɲɛni ye jamanakuntigi ye bolonɔbila kɛ sɛbɛn na ka kɛ tile 3 tasibila ye ka ɲɛsin ninnu kelen kelen bɛɛ ma a bɛ se fasoden sigiyɔrɔma 50 ɲɔgɔnna ma minnu bɔnɛna u nin na kɔsada in na jamana tile bɛ bolo kan ne dun ye jateminɛ kɛ kabiri bolonɔbila kɛra sɛbɛn na février kalo tile 6 kana se bi ma a ɲɔgɔnna fagali ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ fɔlɔ sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu dɔ kɔni sigira sen kan Nations Unies ka kɔkɔrɔmadow kɔnɔ walasa mɔgɔ minnu ye nin baara in kɛ u ka ɲangi. Manga bɛ Algérie jamana kɔnɔ jumadon in na min ye polisiw ye u ye maa 10 sigiyɔrɔma caman minɛ u ka poste da la Alger bawo kabiri février kalo tile 22 tɛmɛnen murutilu bolodalen bɛ Algérie jamana kɔnɔ ka ɲɛsin jamanakuntigi ma fɛn min ye lakana tigilamɔgɔw ye olu fana kisilen tɛ a ko la o bɛɛ kɔfɛ n'i ye Algérie yɛrɛ jamana ta k'a lajɛ faraɲɔgɔnkan mankanw ani faraɲɔgɔnkan murutiliw o tɛ kɔtigɛla ye abada o de fana bɛ ka kɛ sababu ye lakana tigilamɔgɔw kɔni mana siga mɔgɔ o mɔgɔ la u b'olu bɛɛ lajɛlen minɛ ka t'u sigi jɔn na. Sudankaw fɛ yen nɔ a ka ca dɔgɔkun damadɔ ye bi min ye Béchir ye ale ka fanga kɔni bin na nka fo nin yɔrɔ in na basigi kɔni dɛsɛ bɛ ka don jamana in kɔnɔ sigikafɔ min kun bolo dalen don sɔrdasiw ale ni wulikajɔ yɛrɛ kɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ fo nin yɔrɔ in na bɛnɲɔgɔnya kelen ma sɔrɔ sɔrdasiw olu minnu ye Omar El Béchir ka fanga dafiri ani jɛrɛjɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan walasa ka se ka ngwara da Omar El Béchir la u ka ɲɔgɔn samasama ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ yala jɔn de bɛna bila faranjɔrɔ fanga ɲɛma n'o ye transition ye an bɛ se ka min fɔ k'aw hakili lajigi o de ye k'a fɔ kabiri avril kalo tile 6 tɛmɛnen kunnafoniw y'a jira k'a fɔ Sudan jamana kɔnɔden 1000 sigiyɔrɔma caman su fara tile kan olu kɔni talen bɛ daga minɛ l'armée yɛrɛ ka quartier général da la o n'o bɛ Khartoum o daga in kun ye jumɛn ye sɔrasiw k'u sen bɔ fangako la pewu u k'a di civiliw ma o Sudan jamana kɔnɔden minnu fana bɛ murutili la maa bɛ se k'a fɔ jama fana tilannen don fila ye bawo fankelen kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ u ni l'armée ka bɛnko la walasa min ye transition ye a kɛcogo ka se ka ɲɛ fan dɔ fana bɛ k'a jira k'a fɔ olu tɛ jɛn n'a ye fiyewu sɔrasiw kɔni ka bila transition ɲɛma abada. Sud-Africains fɛ yen nɔ kunu alamisa kiiriso min ni olu talen bɛ kiiri ni wɔyɔ ta ka ɲɛsin u ka jamanakuntigi kɔrɔma ni o ye Jacob Zuma ye u y'a jira k'a fɔ olu tɛna jɛn abada ka se ka kiiri ni wɔyɔ ninnu bila hakilila jiginna dɔgɔkun tɛmɛnen an da sera ma an ka laseliw kɔnɔ k'a fɔ Jacob Zuma a n'a ka avocat fara mɛ ɲɔgɔn kan u n'a mɛn ni dalilu jɔnjɔnw ye ani masala gɛlɛnw ye min bɛ se k'a to kiiriso mɔgɔ bɛ se ka jɛn u ka kiiri ni wɔyɔ kɔ san 1999 jamana l'armée ka kɛlɛkɛminɛnsan dɔ senfɛ marché dira entreprise minnu ma olu ye surafɛ de d'a ma a y'o surafɛ minɛ bɔ kɛra a kalama n'o dun kɛra u b'a jira k'a fɔ a ye jamana jɔsen dɔ sɔsɔ a ye jamana janfa o tumana kiiri ni wɔyɔ ka ta k'a sɛgɛrɛ ka n'a daminɛ a ka jamanakuntigiya waati fo ka taa ka jamanakuntigiya tila la
ni surafɛnko ani ni yuruku ko a tɔgɔ bɛ fɔ a la kuma bɛɛ a bɔlen kɔfɛ fanga na sa a bɛ k'a ɲɛɲini hali bi o kɛwale cɛjugu min n'a y'a kɛ ka tɛmɛ a bɛ k'a ɲini walasa min ye kiiriso tigilamɔgɔw ye u bɛ se k'a to yen a k'a ka ɲɛnamaya tɔ kɛ u ka diɲɛ o kiiri in kɔ maa bɛ se k'a fɔ kiiriso mɔgɔw yɛrɛ kɔni bɛ k'a minɛ u ɲin na u t'a fɛ k'a bila fiyewu bawo nin n'a ɲɔgɔnna waleya n'a sinna fo ka se a seyɔrɔ la a bɛ kɛ sababu ye kiiri ka yɛlɛma hɔrɔnya min n'a kuma bɛ fɔ don o don a bɛ sigi sen kan nka maa bɛɛ maa na caman kɔni sigalen b'a la n'o y'a sɔrɔ kiiriso mɔgɔw filɛ ka kɛlɛ min daminɛ n'o bɛna se k'a kun cɛ bawo Jacob Zuma Afrique du Sud jamana kɔnɔ bi ale fana tɛ maadenni ye. An balima Kabablo TV ɲamadabaw ni bɛ dansigi bi kunnafoniw la an sera ka minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan sanga ni waati ye an tɔ ye sa ka foli ani waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛnlen bila ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma a ka ɲamadali yɔrɔ la ka dugawu don kɛ sa Alahu Taala ka laseli wɛrɛ yira an na.